talata don la novembre kalo kile fila samba fila ni mugan kelen la seli minnu b'an bolo ka d'aw ma bi a yira k'a fɔ Yoroso mara la mankanba kɔni bɛ sɛnɛkɛlaw kɔni ni baganmaralaw ni ɲɔgɔn cɛ. Yoroso sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw kɔni sera ɲɔgɔn ma. O kɔnɔna la a yirala k'a fɔ de ko baganmaralaw ninnu kɔni kun ko u tɛmɛtɔla foro kɔni kɔnɔna la o ma bɛn sɛnɛkɛlaw ma cogo si la. Sɛnɛkɛlaw ko k'u tɛ tɛmɛ olu ka foro kɔnɔ ko barisa olu ka sɛnɛkɛfɛnw kɔni bɛ yen nɔ. Ko baganw mana tɛmɛ a bɛna sɛnɛkɛfɛnw kɔni ɲagasi. O kɔnɔna la baganmaralaw kɔni ye a kɛ fanga ye k'olu kɔni bɛ tɛmɛ wa maa si seko t'o la. Baganmaralaw kɔni ye a ko kɛ fanga la olu kɔni ko k'olu bɛ tɛmɛ cogo sugu bɛɛ la a ye sɛnɛkɛlaw ja ma sɛnɛkɛlaw ja olu kɔni bɛ tɛmɛ wa u tɛmɛna fanga kɔni na o de kɔni ye u se ɲɔgɔn ma. O kɔnɔna la wele bilala brigade de la gendarmerie ma minnu sigilen bɛ Yoroso mara la olu mɔgɔw kɔni ye affaire in ta ka k'u ta ye wa k'u bɛna na jateminɛli kɛ ko in kan k'a lajɛ jɔn yɛrɛ kɔni ye ko in jubaju ye o bɛ se ka ɲaɲi cogo min na. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ye k'a fɔ Isaka Ojim n'ale kɔni CNT 4e vice président ye. Jumadenya tɛmɛnen la Isaka Ojim kɔni ka jugement fɔlɔ kɔni kɛra o kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko liberté provisoire kɔni o ko t'a la wa caution ko kɔni kuma fana t'a la. Isaka Ojim kɔni bɛna kalo 3 kɔni bonyanko kɛ prison centrale kɔni kɔnɔna la yanni a ka jugement wɛrɛ cɛ. CNT mɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka jamanajɛ dɔ kɔni kɛ Isaka Ojim yɛrɛ kɔni ka situation kan a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na olu bɛ se ka dɛmɛ bila don a ma walima n'o olu yɛrɛ fana fɛla kɔni fana ye min ye ko in na. A ŋunuŋunukanw kɔni bɛ ka caya k'a ye k'a fɔ ko CNT mɔgɔw kɔni ka nin réunion kɔni kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ka Ojim kɔni labila. A maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko jamana in kɔni kɔfɛla la ko CNT mɔgɔw kɔni ye décision min ta o tɛ Ojim arranger cogo si la barisa u y'a yira k'a fɔ ko a ka ko de b'a yɛrɛ bolo a ye ko min kɛ a man kan tɛ k'a kɛ. Ni kuma in kɔni bɛ filan na kuma jɛlen kelen kɔni tɛ ka sɔrɔ ka fɔ gawo ye. Bankasi mara la o dugudenni dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Sulaganda yen donso kɔni ye u seko kɛ kosɛbɛ jihadiste ninnu kɔni ka ko la barisa olu gana ɲɔgɔn na. A yira k'a fɔ Sulaganda kɔni mara la marifatigiw kɔni donna yen maaw kan ka taa bin u kan u ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta k'u sɛgɛrɛ nka donsow kɔni ma sɔn cogo si la olu kɔni fana wulila k'u fanga yir'u la ka u seko kɛ pour que u ka village yɛrɛ kɔni fana bɛ se ka kisi jatigɛ wale tabaw kɔni ma cogoya min na. A bɛɛ b'a kalama cogo min na jatigɛ wale taba n'o ye marifatigiw ye ninnu kɔni ci de ye ka don dugudenninw ni dugudenninw na ka maaw kɔni bila u sago la min ye k'a fɔ musow bɛɛ lajɛlen ka isabire bɛɛ lajɛlen ka burumusi don wa ɲɛnajɛ bɛ ɲɛnajɛ la o yɛrɛ kɔni tɛ kɛ bilen min ye balontan a n'a ɲɔgɔnna caman ye. O kɔnɔna la Bankasi mɔgɔw kɔni ko k'olu bɛ wele bila autorité mɔgɔw kan ye donso ko k'olu y'u se ka kɛ ko in na olu kɔni bɛ se ka fɛn fɛn kɛ min bɛ se ka dɛmɛ kɔni se u ka dugulamɔgɔw ma olu y'u se u y'a yira k'a fɔ digi dan ye dɛnɛ ye olu kɔni fana bɛ ka se sɛgɛn kɔni ye kuma ma. O kɔnɔna la k'u mako kɔni bɛ autorité ka dɛmɛ na kosɛbɛ ko barisa u tɔɲɔlen don. A yira k'a fɔ ko o don kɛlɛ kɔni na donsow kɔni ye sebaaya ta. Ɲɔnɔ mara la ni pɔn min bɛ dogo fili ale kɔni ni jabali ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ ko jatigɛ wale tabaw n'o ye marifatigiw ye olu mɔgɔw kɔni ye bɔm kɔni bila o pɔn na k'o pɔn ci barisa o y'a dɔn k'a fɔ ko yen dugulamɔgɔw b'a la k'u yɛrɛ ɲini tɔɲɔ b'u kan tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa k'olu sɛgɛrɛ olu mɔgɔw kɔni tun k'u to yɛrɛ ɲini kɔni kɔnɔna na u y'a ye k'a fɔ ko pɔn kɔni terroriste kɔni ye bɔm kɔni don o la k'o ci ka bɔ yen nɔ. A yira k'a fɔ ko jabalikaw ni dɔgɔfirikaw kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ ɲɔnɔ yɛrɛ mara kɔni kɔnɔna la tɔɲɔ ni makariko ye olu kɔni ta ye barisa jatigɛ wale tabaw kɔni b'u kan su u b'u kan tile o b'a la ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta k'u sɛgɛrɛ olu mɔgɔw kɔni tun bɛ fɛ ka u yɛrɛ de ɲini sa u ni yɛrɛ ɲini kɔni bɛ ɲɔgɔn na ni min sera ka se yɔrɔ min na k'i mab'u la yɔrɔ min ka surun min na o kɔni bɛ taga yen nɔ o bɛ se ka kisi u tɔɔrɔ ma cogo min na. O kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko pɔn min kɔni fana bɛ jabali kɔni ni dɔgɔfiri kɔni ni ɲɔgɔn cɛ jatigɛ wale tabaw kɔni y'o pɔn kɔni tiɲɛ ka bɔ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ ko bolicogo kɔni t'u la. Ɲɔnɔkaw kɔni ko k'olu b'u dama kasi olu kɔni mago bɛ dɛmɛ na halisa ko dɛmɛ min b'a la ka k'u ye k'u ma jɔ o la ko mɛ ka a bɔden b'a fɛ ko o t'a la k'u bɔ barisa dɔ de kɔni b'a la ka fara jatigɛ wale tabaw kan wa dɔ bɛ ka fara u ka tɔɲɔ n'u ka lajaba kɔni kan don o don olu mako kɔni bɛ autorité kɔni ka dɛmɛ na. Laseli minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn.